ne ka kilisi fɔlɔ o ye kulu kɔnɔndɔn ye o dira minnu ma mɔgɔ minnu bɛ tunga fɛ ni faamaw bɛ k'u tɔɔrɔ ala k'o kisi ka bɔ faamaw tɔɔrɔ la o kɔfɛ dun tile bɔra fɛn ɲuman bɔra ne ye nin di o dira minnu ma maa minnu joli ma ka ko hali n'u da don mɔgɔ ka kuma na mɔgɔ b'a fɔ a da bɔ a la ani jeli dɔw bɛ tile ka kule komi fali u tɛ wari sɔrɔ o ne y'o d'olu ma o kɔfɛ dun sagajigi kafi n y'o di n ko a ka jinɛ ko ninnu to yen a ka kɔɲɔmusow bilasira ne ye n'a taara a bɛ koja a cɛ somɔgɔw ye a bɛ koja a cɛ ye sagajigi kafi n y'a faamu wa o kɔfɛ dun n ko dugukolo ka kɔrɔ Timba ye o kɔrɔ kun ye mɔgɔ minnu musow bɛ dilan tigɛ o la walima cɛw bɛ dilan tigɛ o la cɛw ni musow bɛ se ka bɛn cogo min na dilan bɛ se ka ja cogo min na fɛn sigi bɛ se ka ja cogo min na dugukolo ka kɔrɔ Timba ye n y'o fɔ ten n ko ou bien i taara i ka papier bila yɔrɔ dɔ la u t'i jate n'i ye nin kɛ u b'i kanu u b'i ka papier d'i ma n m'a faamu wa o tɛ kilisi wɛrɛ ya n ko o kɔfɛ dun n ko kilisi dɔ bɛ yen nɔ o fana ye mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ e bɛ baara la mais njɛgɛtɛnin dɔ bɛ na patron kɛrɛfɛ dɔrɔn o ye cogo ɲumanni kama a b'a fɔ k'a bɛ e débarrasser ka bɔ yen n ko c'est que patron kana se k'i débarrasser n'i b'a fɔ diɲɛ dara don jumɛn diɲɛ dara kari an kɔni Mahamadu Bangena don jumɛn a Bangena dɛmɛ min y'a o y'a kanu min ma o y'a kanu n y'o di o ma mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ u bɔ ka di u place la mɔgɔ sɔrɔ i kana bɔ i place la e bɛ mun wɛrɛ ɲini n ko o tuma na mɔgɔ dɔw bɛ yen bana b'u sɔrɔ u ka denmisɛnnin sɔrɔ i y'a faamu a degunnen don walahi suma walahi hali o don o su fɛ ne den ye banana ye dugu tilama fɛ ne y'a kɛ tulu la k'a k'a la a fari kalayalenba dugu tilama ne y'a kɛ tulu la k'a k'a la hali a ma miniti 5 sɔrɔ a sunɔgɔra i b'a fɔ ko tu bisimila ye sulakɛ kɔrɔ bɛ taa yiri sanfɛ a bɛ ŋanama a bɛ jigin duguma a bɛ ŋanama ne ko ala ne ko a kɛra ne y'a k'a la a ma taa dɔgɔtɔrɔso la bilen n'o tɛ bilahi o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ muso ma ko an ka taa n'a ye pédiatrie la mais ne y'a ça fait quoi ni ko bonyana adamaden ma kuma dɔw min yɛrɛ b'i la i b'i ɲinɛ o kɔ parce que a hinɛ min b'i la n ye farikolo kalaya jate min minɛ n ko est ce que an tɛ nin ta mobili la an ka taa n'a ye pédiatrie la mais hakili nana ye dɔrɔn n ko tulu ta ka na a ye tulu ta ka na n ko tu bisimila sulakɛ kɔrɔ bɛ taa yiri sanfɛ a bɛ ŋanama a bɛ jigin duguma a bɛ ŋanama n y'a mun a na dɔrɔn k'a cɛ a kuncɛ la a dalen a sunɔgɔra a kɛnɛyalen filɛ nin ne ye nin de d'i ma o kumana n ko mɔgɔ minnu dabalilen don n ko suruku dugutigi ne ka kilisi tɔ bɛɛ bi a banna ne ni kilisi ninnu de d'aw ma n k'a kɛ ninnu kɛ naka wala o ye garisɛgɛ ye y'a faamu naka ye fɛnba de ye wallahi ne yɛrɛ bɛna taa mɔriya tournée ninnu na mɔgɔ dɔ kelen ka n déplacer ko taa yan fɛ n b'o ninnu de kɛ walima n bɛna taa sugu la walima n bɛna ça fait garisɛgɛ ɲini sira kɔni kan n'i bɛ fɛ dɔrɔn i ka taa i k'a sɔrɔ ka na dɔrɔn i b'a fɔ tu bisimila ne bɛna bɔ naka ka taa naka ka taa ta naka ka segin ka na naka ne ko ala ne ko a kɛra bon aw filɛ nin ye ne ye nin bɛɛ fɔ aw ɲɛna sisan aw ka tila ka taa pa ninnu mun na i tila ka taa jumla kala de daminɛ yɔrɔ dɔ la k'a ta an zéro a foyi ɲɛ tɛ sɔrɔ foyi ti karamɔgɔ o de la ne nin fɔ o ye kabini ne bɛnna turabuden di la ne ma tɛmɛ turabu 5 kan fɔlɔ 2021 ka n'a bila sisan ne ma tɛmɛ turabuden 5 kan fɔlɔ i y'a faamu turabu ye so 16 ye ne ma so 16 bɛɛ di dɛ ne ye turabuden 5 de di n ko n'i bɛna examen kɛ masa Solomana ta ni juru b'i kan na k'a sɔrɔli gɛlɛyara Adama ani Zumana Cingoro la i k'a ɲɛmɛ m'a faamu wa n ko ni baloko kɛra i la i ka jumɛn kɛ i ka maliju kɛ karamɔgɔkɛ a filɛ ne bɛ ninnu de d'aw ma nɔgɔmaw et puis nɔgɔma minnu don hakikaw de don wulibali dɔnni tɛ yɔrɔ janko ye mais e bɛna a kɛ tuma min na e ka kan ka kɛ cogo di ayiwa réseau nka mɔgɔ ninnu cayara an ye taa nin da lajɛ ɔ e bɛ da lajɛli ma a tɛ ɲɛ a tɛ ɲɛ koyi réseau ka mɔgɔ ninnu cayara an tɛ nin ta lajɛ a tɛ ɲɛ i bɛ mun fɔ karisa dɔ ye nin dalu in bila réseau kan ne bɛna nin kɛ ne da mɛ nin na dɛ ne da mɛ nin na n bɛna nin kɛ dɔ ye nin bila réseau kan ne bɛna nin kɛ e bɛna bila dusukun min na ne da mɛ nin na n bɛna nin kɛ dɛ ala ko zɔnna i da min kan i ka danaya in kama ne sɔnna n b'a jogo jaabi nka nin fana y'a dɔ ye dɔ fana bɛ k'a ta fɔ yan dɛ an t'o lajɛ n'a ni sababaw bɛna taa réseau kan mɔgɔw tɛ e b'a ye réseau kɔ ka di n yɛrɛ b'a kɔnɔ ye ne ka pusa ye o e bɛ k'i ka forfait jɛni kan ne t'a lajɛ ne m'a kɛ fu m'e ta e bɛ ka forfait jɛni e bɛ forfait min jɛni i y'a jɛni a nafa bɛna jɛni mun ne e ye dalu fɛn o i m'a kɛ e de perdre la mais ni e ye dalu kɛ sisan i gagne na an ka réseau kan mɔgɔw don n'a ka di ye kana kɛ fiyewu an ka taa
alaka Mamadou olu de tɛ an ye kilisi minnu di nin tɛ an ye turabuden minnu nin tɛ wa kuranɛ filɛ nin an bɛna d'aw ma alhamdulillah Ivo sira mɔgɔ ɲɛ maa man ɲi Ivo sira maa ɲɛ maa man ɲi cɛ min bɛ to janfa la jeni min bɛ to janfa la i kɛrɛfɛ maaw voilà Ivo ne bɛ siran kɛrɛfɛ maa ɲɛ kɛrɛfɛ maa ne bɛ siran ɲɛ dabalijugu caman bɛ yen ne bɛ siran ɲɛ mais ne bɛ siran kɛrɛfɛ ɲɛ maa ɲɛ fɛn min na o ye kɛnkɔnɔ ye parce que maa kɛrɛfɛ maa de bɛ se ka kɛnkɔnɔ k'i kɔnɔ sinon kɔrɔtikisɛ k'a jigin komi sankisɛ k'a kunbɛn k'a fara ɲɔgɔn kan o dalilu bɛ ne bolo kuranɛ kɔnɔ n bɛna o d'i ma i y'a faamu Ibo mɔriw bɛ kangari da i ye n'i siranna i perdila mais n'i ma siran n bɛ gɔtɛrɛ d'i ma kana siran Ivo i bɛ labɛn da kisa dɔ la n'i ye labɛn kɛ ka labɛn kɛ dɔrɔn i tɛ kɛ waritigi ye bilen i y'a faamu n'i ye labɛn cogo dɔ la ka se niveau dɔ ma i tɛ kɛ waritigi ye bilen parce que hali jugu tɛ se ka gɛrɛ i la n'a ka nafolo ye mɔgɔ dɔw dun bɛ baara kɛ ka o min kɔnɔ o bɛɛ ye jugu ye n'i y'o bɛɛ fa i tɛ wari sɔrɔ bilen dɛ ala k'a bɛɛ sababu o kumana min na mɔgɔ bɛ garisɛgɛ sɔrɔ garisɛgɛ sanuma ala kuta t'a la marakaw ka ɲinifɛn hali bi su in na maraka dɔ wele k'olu kɔni bɛ wariko in de la dɛ maraka dɔ ka wele k'o fɔ su in na waatilayi a ko aw bɛ wariko in de la ko maraka kɔni maraka t'a la ye wariko in ye koyi o tuma na n bɛna o d'i ma bi su in na ta bɛɛ ye kuranɛ ye Ivo ko la uzu birabil falaki birabil nasi ne hakili ne delila k'a fɔ ye ala ka ma ne ma fɔ wa e y'a kɛ wa dɔ b'i bolo yen nka n bɛ fɛ i k'a kɛ ne tɛ nkalon tigɛ dɛ hali sisan ne ye n go nasi la sisan ka na n sigi ne ye n go n ma so sigida la yan n ma dɔn so kɔnɔ ka nasi ta ka k'a la n'u ye nɛgɛ k'i kana nasi ko anw fɛ farafinna yan o y'i janfa n ma tubabuw fɛ yen fɔ dɛ tubabuw fɛ yen bi bi in na a filɛ diɲɛ niveau min na tubabuw fɛ yen ni mɔgɔ mɔgɔ ka kodɔn walima i ka kekuya y'a to i ma ordinateur k'a la i ma permis ta i perdu la i mana kalan tubabuw fɛ yen cogo cogo n'i kɔni ma ordinateur dɔn bi bi in na i ka kalan ye fankelema de ye i mana diɲɛ giri tubabuw fɛ yen cogo cogo ni permis t'i bolo i ma foyi kɛ ɔ nka anw fɛ yan farafinna yan n'u y'i nɛgɛ k'i kana nasi ko n'u y'i nɛgɛ k'i kana yiri ko u y'i janfa o de kosɔn mɔgɔ dɔw bɛ tile ka ne wele suma bilahi mɔgɔ b'a ye ko ne tɛ appel ta ne bɛ e bɛ yan bi i b'a ne bɛ dɛsɛ appel de la ka telefɔni faga ka lafiya bɔ hali bi ne y'a dabɔ a kama k'a minɛ 13h la fo 17h n ka telefɔni bɛ n dɔgɔnin bolo parce que a y'a sɔrɔ ne dusukun sɛgɛnna parce que a ma ɲi hakɛ bɛ ko la quoi i y'a faamu ka n ka wurudiw kɛ ten ka telefɔni bɔ a la fɔlɔ mais a fɔ ko ye min ye i b'a dɔn wa dɔw de b'i wele a tura ko tiɲɛna an dun ye kangari da o ye n ko yanni ko ka tiɲɛ a ye volume ninnu dɔ lajɛ dɛ nin de don wa an ye kangari da aw ye n ko yanni ko ka tiɲɛ n k'aw ka ko labɛn aw banna ka ko labɛn ko tiɲɛnen sɔrɔ k'a fɔ n y'o de di ka taa ko ra ayiwa baasi t'a la a bɛ ɲɛ i y'a faamu ne ye kangari da i ye de ne lamɛnba n ko yanni ko ka tiɲɛ i bɛ wuli k'i jɔ ka ko labɛn a baw mana fɔ a ka kan non maman bon nin ko ninnu tɛ tiɲɛ sa cɛ ko bɛ n'a waatiw don i ta tiɲɛni halakilen kɔ i bɛ sɔrɔ ka na ko mɔriw k'i yɛlɛma i terikɛ min y'a f'i ye ko cɛ ko bɛ yen ko wɛrɛ bɛ yen koyi i ko non ayi cɛ mɔri ninnu tɛ tiɲɛ fɔ nin kuma in nin bɛ digi ne na kosɛbɛ e ni tiɲɛ fɔ balima bɛɛ cɛ mais mɔri ninnu tɛ tiɲɛ fɔ manamanakan tɛ mɔri ninnu tɛ tiɲɛ fɔ mɔri dɔ de ye tɔgɔ da mɔri dɔ de y'i ka denwuli kɛ i muso furusiri mɔri dɔ de y'o kɛ i sa don mɔri dɔ de bɛ wele n'i bɛ kuma i t'i kuma cogo dɔn karamɔgɔkɛ mɔriya ye tiɲɛ o mana sisan n'an ko mɔriya ye tiɲɛ an tɛ tiɲɛ dɔ di mɔgɔw ma parce que n'i ko fɛn nin ye tiɲɛ ye a tiɲɛ dɔ di
alaka Mamadou kurane fle e fega amba damna warla wa tangana tangana awa anga tangana ni farafina ya ni mo ma tangana ni hal ne war soro bace yoro wartigi do be no le fego foti fo kula wallahi ini dabal jugu kala de kana be wallahi suno abillahi tallahi na ya soro be ulande mi su fere bi kam fere taji bi tasoro ha ala kanini dabal jugu kala be ne do mi ngem ko ni ne do koy wallahi nere le kele ni ça fait quoi kana yida yere la wallahi kiti labe quoi je dungudo iko ekimu dalun nunde alay me daven do de be dunkolo ko wi nyon ngele dalun nu yode e ka kolinyi kele kela do di bena fo ka misil ni anti misil nu fede dabali jugu misalia fo ite dabali jugu la wallahi on de masaka nga dabali jugu développer ka ta to biye ngabe anobi yere ni misiri filla abita be yoramna to ga misiri yorabi ay som jabi anga dabali amakila atato ti me billahi kurubi boyla kala ko be ko o mana eka o dabali anti misiri ejme ika tangana wallahi mun be kula uzu dabali falaki sebe che binan nikini kabira bin nasi sebe chien binan nikini ne chien wallahi ne chien ne tan sonte ka sonde voilà nata ko juguba youtube te alaka be so ma kula uzu birabil falaki asebe chien binan nikini birabil nasi ika sebe chien binan nikini tiktok mo wata le na so mi ka tale ye fait on changer kade o abuka so mane ko ni bo aduma ko abuka me halbini ayo ala kan be so ma kone ya bla de mana abla de mana me nyini fe nganu ba ani vle ba anga fuma info ka wala anga chunga sumaya ne rebe me nyini fe de ne me na dalu me fo me na dalu damado de tuño na sisa ayata akake na yake volume YouTube mo yala ko volume ko be chugodi abola demand am go foni oni do ufa shengele ni ufa connect le ka bola shengele bana wala ku ga jete mi na mason afaka atige ga lancer yame uga fele je na maso parce que amena yoro mi expliquer ça ni volume perdi manga na de senga kurane senga no neto lunye kilisi senga ga no kurane senga ko jogori aya ni volume te dro aya déclarer jona amena do kuma chama dina ka kono amena dalu yere de expliquer ça wala ka sega ta kone kurane chen idara lawo chen do ima dalao chendo na dara Qur'anna ata kake na madala atui Israel be ka jemara Israel abaka jemara occidental no american no ani european no abebe Israel ka mara kono wallahi o tara hunawa ni ko kibse Israel mangu bi kele ibitle ka jamana to chi mumu fo fuyi mais munde be Israel fuyi awta don mais ne ba don tawreta don de be Israel yona secret tangi no secret don bula billahi suma wallahi americain non ti saka bosu nunga erion munu mike oni erion munu mike abe mo ko no go dati fu de be to wu bulu doron ku bitu si ko ame erion ken dui ngalondo ni yahudiya don ba nun de bi dondi ayeni ke erion ken dui ay erion chen dui na ken dui aka fanga be perdi wallahi suma wallahi yahudiya de bin fo americain be ja jemara marfa doron ko te kuy doni kala ko do suno munde be Israeli ko ta Amerique bien ka yeli fela munde be Israeli ko ta Amerique même muna Amerique masika je to sega je secret be Israel de kana siga an wande tanga secret fe yata secret be Iranian ogolo asika tala de secret be Iranian ogolo Iranian ta wahabiya mugo bi mi ha shitu do shiya ya ko taw Shia to de dine to na ko wara de be wallahi wuri sigire be kula ya fa ma
dɔni mina kuma dɔni yɔrɔ min ka sisan a k'a faamu dɔni sigindɛ ko kuranɛ dɔni sigindɛ ko hadisa dɔni sigindɛ ko tawrita dɔni sigindɛ ko injila dɔni ye k'i bɛ min dɔn min kɔnɔ k'a sɔrɔ kuranɛ ma se yan nɔ an ka mɔgɔw tun bɛ dɔni baara kɛ wa a bɛ kɛ wa kuranɛ bi yan nɔ i bɛ dɔni wɛrɛ baara kɛ a bɛ kɛ ne bɛ ka kilisi min fɔ tu bisimila suruku dugutigi a tɛ kuranɛ kɔnɔ mɛ n'i y'a kɛ a bɛ kɛ mana dɔni tɛ o ye mɛ ni ala ye kuranɛ dɔni de d'i ma silamɛ foyi t'o bɔ mana kuranɛ dɔni dɔ filɛ kuranɛ tangana i bɛ kula uzu birabil falaki sɛbɛ siɲɛ 41 ka birabi nasi sɛbɛ siɲɛ 41 i bɛ jelekisɛ ɲini numuw ka jelekisɛ i b'a ɲini i b'a bila tasuma na n'a bilenna i b'a ta i b'a bila nasi la ni nasi in sumana a k'i koliji la tile 7 ne ye nin di mɔgɔ dɔ ma bi a nana ne yɔrɔ la summa billahi tallahi ne y'a d'a ma ne ko karisa n bɛna min d'i ma maa min ye dabali k'i ka nafolo tiɲɛ a tigi bɛ dɔn an tɛ ni marakɛ cɛkɔrɔba ta ye ten dɛ nin ye bamanan ye n y'a di min ma ne kuranɛ na bamanan don mɛ a nana ne yɔrɔ la yan i y'a faamu a ko a dara hayidara la ale ye hayidara kama ye ale dara ne na hayidara kama n ko wa ne fana bɛna n jɛ ye hayidara kama n ko n bɛna n dalu d'i ma taa k'o tile 7 maa min y'i dabali n galina ala la i b'a dɔn min nana zarabara 2 in di ne ma sɔgɔma wula in na k'an do ye ale don i y'a faamu maa min y'i dabali i b'a dɔn a ko han n ko taa kɛ sa ne y'a tila i ko ten ne tɛ dalu di gaza kula uzu birabil falaki birabi nasi n y'a sɛbɛ k'a d'a ma n ko taa ko tile 7 a taara ko tile 7 karamɔgɔkɛ kuma bɛɛ mana fɔ kama maa min y'a dabali an d'o fɔ a ɲɛ kan a bɛ se ka kɛ a tigi fana bɛ réseau kan n'a y'a sɔrɔ a tigi kɛlen don k'a fɔ a ye bi a y'a dabali min kɛ a y'a fɔ a ye ko karisa i ka sarakati ye nin fɛn in de ye c'est que i ka bɔ i ka nin gɛlɛya in kɔnɔ a yɛrɛ dabaliba de nana o fɔ a ye c'est que i ka bɔ i ka gɛlɛya kɔnɔ min y'a dabali dɛ o yɛrɛ tilala ka n'a bɔ cogo fɔ a ye ne bɛ ka kuranɛ d'aw ma ça fait quoi n ko u bɛ tila k'u sigi manamanakan de la ko réseau kuma an bɛ k'an fa fɔ k'an ba fɔ mun ko sɔn a kana ala kota kɛ ne ye nin di nin ma de dɔgɔkun kelen nin nana nin jaabi di ne ma wula in na ko ayatollah billahi y'a fɔ tiɲɛ don wallahi n ye jaabi sɔrɔ jaabi dama tɛ dɛ hali fɛn min bɔ a kɔnɔ parce que o ye n dabali min o b'o dɔn min bɔ a kɔnɔ o yɛrɛ de nana o fɔ n ye ko f'i ka nin ko in de kɛ o la i bɛ bɔ ne y'o kɛ bi cɛ nana jaabi di ne ma wa ditɔ filɛ ma ko kula uzu birabil falaki birabi nasi tiɲɛ don dɛ tiɲɛ don n'i y'a kɛ karamɔgɔkɛ i b'i bɔ sa ala k'an bɛ sɔn ala kira kosɔn ala ka mamadu an bɛna telefɔni yɛlɛma tiktok a ye n ka nin fɛn sigi ka ɲɛ an ka mɔgɔw ta mɔgɔw mago banna wala an kun y'o layidu di mɔgɔw ma bi k'a fɔ an bɛna mɔgɔ caman ta ni ala sɔnna ma i y'a faamu an ye tangana kelen di an bɛna don garisɛgɛ kɔnɔ sisan ni ala sɔnna an ma tila tangana na pewu dɛ mɛ nin dir'i ma a ye nin kɛ ala ka mamadu tiktok a dayɛlɛ question jumɛn b'i bolo i ka sɔrɔ ne y'a fɛ mun na i bɛ sɔrɔ ka n'i ka question de kɛ sa min y'o jaabi n'a bila ɲɛfɛ caméra la fɔlɔ an bɛ mɔgɔ joli la ye karisa a to yen n k'u jaabi a tɛ karisa de la tiktok to yen n b'u jaabi awɔ an ka yɛlɛmani to yen fɔlɔ n b'u jaabi i y'a faamu wa kula uzu birabil falaki ne kun tɛ ka maraka cɛkɔrɔba de ta fɔ a ye n bɛ segin a kan k'a faamu maraka cɛkɔrɔba tɛ dɛ wallahi billahi summa ne ye nin di nin ma a ko a sigona k'a sigon ye fɔlɔ a tigi dɔ de tun bɛna ɲumanya dɔ k'a ye a dabalibaga in ko k'o tigi kan'o kɛ mɛ dabalibaga in tilala ka n'a fɔ a ye o karisa f'i ka nin sarakati in bɔ mun kosɔn i ka gɛlɛya in ka ban kuma bɛɛ tɛ fɔ réseau kan nka a ye nin kɛ kula uzu birabil falaki siɲɛ 41 birabi nasi siɲɛ 41 a y'a kɛ ne y'a di mɔgɔ dɔ ma sisan Bamakɔ kɔnɔ yan sisan wula in na a nana jaabi di ne ma ko wallahi min ye n dabali a y'a fɔ o dama tɛ dɛ hali saraka min bɔ ko in na a y'a fɔ yɔrɔ o y'a da ye dɛ ala k'an bɛ sɔrɔ o tuma na min nin dalu ninnu d'aw ma mun kama kɔnɔnajɛlenya dɔw de ko an ka n'o kɛ an ka to dabirili la mɔgɔw kan mɛ ni ne sara ne su tatɔ filɛ nin n'a ka dɔn tatɔ filɛ nin nkalon don ne mamuso ye min di ne ma o nafa de filɛ dugukolo kan yan a dugawu min bɛ k'a ye a b'o de sɔrɔ yen n'o tɛ a tɛ se ka dalu foyi kɛ kaburu tumuw na ye foyi
tise ka dalu fu I ka dalu da kaburu tumuna ye nyuma mi ga jena o mana ne be dalu min dama o de na faya nane sara doro atule shuta to fle nga naka don ta to fle chente ala kambe so o de do ke aba na shi de bo yoro do fe ko ha ba kala hey ba kala te de iba sebe she bina nikele maraka chorba de kunuma yoro mo fiye flo maraka chorba do na yoro ne maraka nu flo ne maraka o ayen sinango mawo ye kwa ami klunke maraka chorba de nana ne ma ako ayatullah ako ne nani na kai kan deme ako ngandi ne gere kana hinene na ako wari yara de benefe o kadda kele mula o kele o mula kwa ako no mate ako wari yara de benefe le ko maraka ako chela wari mi fe ngombe maraka ke ina na tulemi yorla ne kalene alalla waso te de billahi dalu de benefe mun ne bisiga yiri jala yele maka ke yiri kene ako ne o doila o de la ne nani no fe ako nyote ne ga yala mo mancha ako ne ga yala mo mancha ako morke killing membulu ni ndugu na fatura o fature ni sanja abi santani shegi bo madali ka ta mor no fe ako men ne wulla kan no fe ne go ha go ne de close be bel falaki fuai ngo aka ta sebe ne de afuai de ngo ara ka ta sebe ako ale bito sebe chukodi la kide ka sebe ne go shebi na ni gara ko bo etula yala she bina nikele ibise ko sidor ma bina nikele zabani wa mo mungadi nabara nanta ko ma fa ko ne kana hinela ka ba ko sebe ya mungadi nabara nanta ko ngo bisoro ke toro ni be toro mo ke asoro ne kanu ba do be non terido o ye ne ka faida imemi ga jago jugu ye o ko warta ale bolo kan saranga ale fene bise ga asin bina nikele sigoro ma bina nikele zabe kanu ne ma ne ga dugo ka ale mo so ala ka barka do ale tala o de nana dinema na di marake magata tarawo ke Allah kile saba marake ga barake la ko amako patron ako karsa ako ibiga sugo yere min dunde ne de ata ga di dabali bago mo yi dabali nay ika sugo kolo ayra ka barake la ni fay o ko fe dum ayra muso go amako karsa fone ya farani ma ako dabali shiti ne ni balmo ma mi ngela mo fe bi se gasa ako nga shima ako bella kale ako nga ibi ya famawa maraka ko ndise ka fo fi folo ayne wele akoya tule ngake chugole ngo ya fama nala ma ya fama andi do aljina nguni ma ya fama ko tobe no ito nyedo ne ngani ya farama ko tobe ibo nyedo ako musoma ko nya farima odoni bicha ko chama nyedo ne nale kuma ya fama kale kunye musogie wore minun tike me ko shori muso sebe ko minun dala natika fo ogunyo betumni wallahi awde ko sa chama be no wuto ko muso furusa ko ay cen dungu walma ko dewngi ko ay cen dungu ko nashinga gende ita ta don ni tara don bila ko to nyedo ngani yeddu subla haklinye min be to yeble ko mana fulo zubira bil faraki birabi nasi qur'ane ni atanga na do alhamdulillah ni yenike ala bison mais o kele ki bo ayalla fuma do foli a foli wajibele do anga wallahi deme ni koso me tuma dola amisiga ya famwa niye ubina java siringa mambe bo me ni sida oni mu boyi bundu ere ba do ki buna ibi munge atula ilame ibi Quran aya do be to maji itum bihi sihri inna allaha sayubtilu maji itum bihi sihri inna allaha sayubtiluhu mbi ka fo ka sumaya mungo so ka aristide ani ka Quran ko parce que hakilta aya nyoro la Quran ko na verse hakela suratul yunus da alhamdulillah andalla ka abdaw amika saga kadi ya fam alaka mamadu ni jarani ya fam wala inna allaha sayubtiluhu ni sebe chien keme kononto bi kononto ani kononto wal machine wa kononto keme kononto bi kononto ni kononto wal machine bi kononto ni kononto wal machine kononto ani lame ibo nam hago ayatul ni che wallahi ni che kamene ma fofolo wallahi awa karamo ke ndini ndi kuma be ko ni ke go bi bu yaro bi do bongo bla to ngafe wallahi utara to ngafe uta wari ne kana sanda kalota ube hal ni passeport ni hal ni passeport sur la visa ti so
ni visa sɔrɔ la wari tɛ sɔrɔ e tɛ segin ka na i bonnen don mais nin de b'a tiɲɛ n'i ye nin sɛbɛn siɲɛ 999 walima a dadu ba la siɲɛ 9,999 i bɛ jala 9 fara ɲini jala 9 n'i y'o ɲini a seginma yɔrɔ tɔ min o de f'i ye jala 9 dɔrɔn ko tɛ o i bɛ sogobilen ɲini sogobilen qualité 9 mais u ma bɔ bakan kelen na dɛ ka taa kɛ dumɛlakaw ta ye ka ba dɔ faa ka sɔrɔ ka dɔ tigɛ ta ka dɔ tigɛ ta ka dɔ tigɛ ta o kɔ tɛ dɛ sogobilen qualité 9 mɔrɔsɔ i b'o de ni yiri in susu ni ɲɔgɔn ye jala in hali ni jala in mugu b'i bolo dɔ mana a d'a ma yɛrɛ musokɔrɔba dɔ bɛ to ka bɔ n'a burusi kɔnɔ ka na dɛ i b'o de ɲini ka sogobilen 9 ni jalamugu in kɛ ɲɔgɔn na n'i y'o susu o kɛ nasi na i k'i ko n'a ye tile 9 kɔnɛ ne kalenna ala la n bolo filɛ kuranɛ min kan ni bonnen do k'i bila m'a fɔ i tɛ sa dɛ mais i bɛ wuli ka kuma ka taama mɔgɔw fɛ fɔlɔ i bɛ sɔrɔ ka bɛn ni saya ye kuma tɛ bonni na ten dɔ i bonnen do nka bana yɛrɛ tɛ cɛ minnu min ne bɛ fayida minnu d'a ma n ko b'a sɔrɔ ne y'a kɛ de ne ma n dɔgɔkɛ sigilen filɛ bilahi hali kɔsa in na ne ye nin yiri san muso dɔ de bolo muso dɔ de b'a ɲini burusi kɔnɔ ne ka n'a feere ne ma parce que bamakɔ yan i bɛ taa jala jumɛn na u ka t'i tɛgɛ ta ye yɔrɔ anw dɔnnen don n'anw yera yiri kɔrɔ dɔrɔn u b'anw filmer musokɔrɔba dɔ de bɛ ne dalen de don o la i y'a faamu o de bɛ ne ka yiri jala in ne mago jɔra la o de bɛ bɔ n'a ye f'u ka burusi kɔnɔ dugu la k'a bɔ yen nɔ jala 9 na ka sɔrɔ ka n'a di ne ma parce que bamakɔ yan i bɛ taa kuma dɔ k'i bɛ taa san sugu la i jɔ dɛ n taa siɲamugu ni n da si dɔn n m'a fɔ ko tiɲɛ t'a dɔw la dɛ a dɔw bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la furafeerela ninnu dɔw ye ladiri mais a dɔw bɛ yan i tɛ taa foyi ɲini ko taa k'a tɛ yen i mana fɛn fɛn ɲini a bɛ yan a bɛ n ka mɔgɔ dɔ bolo a t'ale yɛrɛ bolo dɛ k'a b'a ka mɔgɔ dɔ bolo aw bɛ taa munumunu sa ko ne bɛna fɛn dɔ feere e ma ye don dɔ la ne mago jɔra yirijugu la dɔ ko a ko b'ale bolo awɔ e bɛ yirijugu dɔn wa i t'o dɔn koyi donc n'i y'o bila yan so kɔnɔ sisan a bɛ bɔ yan koyi yirijugu ye jumɛn ye yirijugu subhanallah mangana i b'ale dɔn i t'o dɔn don wɛrɛ an bɛ baro k'o kan i t'o dɔn n'i taara sugu la i b'a fɔ ko yirijugu furafeerelaw fɛ n'i sinna ka taa tɔgɔ fɔ i t'a sɔrɔ a bɛ ten dɛ n b'i lasɔmi dɛ n'i sinna ka taa dɔrɔn ko a ka taa tɔgɔ ma u tɛna feere i ma parce que ale fana tɛ se ka bila yiri tɔw cɛla ayi o ma kɔrɔbɔ ale tɛ se ka bila yiri tɔw cɛla i b'a sɔrɔ u t'a bila a dama na o la n'i bɛ taa ale ɲini dɔrɔn ko yirijugu ne taara min kan ko yirijugu dɔw ko k'a b'ale bolo ɛ ka yiri dɔ ta ka na ten a ma kɛ ɲɛna ne ko non ko nin tɛ wala walayi maa balima tɛ sɛrɛ ne dɔgɔkɛ min n ko bilayi ko nin tɛ ko ne ma sɔn nin nana ka na nin suma cogo min na a tɛ suma ta nin tɛ wa nin t'a dɔn yala a ka tila suma na min kan dɔ bɛ ne y'o ɲininka ko ko nin tɛ dɛ k'a cɛw ka sɔrɔ ka taa fo fa wɛrɛ fɛ a bilalen don fa wɛrɛ fɛ de ka taa ta ka na ale tɛ dɔrɔku tɛ dɛ an ka farafinna yiri don yan mais o de kosɔn mɔgɔ minnu b'a fɔ ko dalu tɛ tiɲɛ ne ko n ko o bɛ se turabudala ninnu de la n'i sigi n ka salon kɔnɔ yan ko dalu tɛ tiɲɛ ni ne bɛ n kɛ da kɔnɔ k'a daji tigi kan hali n'i bɛ etazi kɔnɔ i bɛ jigin mais ka adamaden ka fo mɔgɔw k'a fɔ k'i ye sugulila ye o y'o yiri de mais n bɛna min f'i ye jala 9 ɲini suma walahi tiɲɛ don jala 9 i b'a ɲini sogobilen qualité 9 i y'a faamu qualité 9 yɔrɔ mɔgɔ dɔw de ka sɔgɔbɛ ka bɔ sogo minnu dun ni dagalen don ne kan bɛ olu de ma voilà ne tɛ sogo dɔn ninnu dɔn quoi fɛn ninnu dumɛlakaw ka sogo ninnu ne t'olu dɔn quoi ne kama an bɛ min san sugu la yan nɔ i b'o yɛrɛ ta k'a fɔ ne ko kujani baasi tɛ dɛ a ma kɛ ɲɛna dɛ yɔrɔ ne ma kujani fɔ dɛ ne ko ne t'o ta yen nɔ dɔrɔn ale de ko kujani banikuja ninnu an ka n'olu ma dɛ an ka mɛn bakukuru ma ala k'an bɛ sɔn i y'a faamu i bɛ maa ji etum bihi sihiri inna allaha sayutilu i b'a sɛbɛn siɲɛ 9 999 walima siɲɛ 999 walima siɲɛ 99 walima siɲɛ 9 parce que i seko dan don mais adamaden mɔgɔ garadi bɛ niveau min na i bɛ baara kɛ i ka niveau de i y'a faamu i bɛ sogobilen qualité 9 ɲini i y'a faamu ka jala 9 ɲini k'a susu a k'a la i k'i k'o tile 9 n'i y'a ko tile 9 u bɛ taa dafa tuma min na i b'a fɔ ko ayatula ye k'u ye tiɲɛ fɔ
nda fo tile kono ko fede tile kono to ta dafa ko mamne ba fo ko ayatule ye cin fo ala kan be so ibu amena ulde tas avantiro ni mi ga di mu ma avantiro ko ale tunga fede me abi andina tuma o de ka sa wari voilà sisa amena fedo fo yi dalu ye cin kone amna do yoro mina sisa ibo non ubi ka o chaman nege uba ka na folo tigi tile binande ha ko kalo kele le binani na folo go bara tando na folo go bara tay chife atule de flaga fo dalu e che koy halitli al dogo ngile be mako dogulu me chemi mi se ga mako ke na folo tigi dogo ngile ata sigi ko mako ayina nga kai mam mi se ga mako ke na folo tigi tile binani ata sigi fi ko ayina mba kai ai ibita balala di de bina fo ka kera ka bet le binani wallahi udu wal ma ka fiye sigiri la ko wallahi tile binani ko feti made nga hay nata tile binani ha kalo kele ni maka ni tamene mi tamu mene mune be yitar gubba shere tunu yere telmani bollay anana o nyana ya nega mi telmani kura sangana yira na fo atara morga yoro la ya do kal wala fu bina ka na ko le dogo ngilete ha sahe ko bama ko ya mordo de biya neta to fo ngasira ta to la ha ka bi kana folo tige ko dogo ngile wa abi do yira de do ngawul parce que e ga na folo tara ko me ete se ga le kani mi parce que yere bolo ba ko la kata era de bi ga saka daga kani o yoro ne re ga saka daga kani bi na ta war mi na labne ale de nana ne ma sita ka bi no nyefo ne ko abi ta fa nga yoro la ngo danga mi no fe ta police la ibi shike kasola nonu be erozo mi ngona ito erozo tlanja ko ni che o che karele go ga ba ngoya akose me yoro kan ngibi ta sita ngibi ta convention dinima ibi datu kasola o ha ngo na be kini ako muna ngo kamne era na ta ma soro ka baraka ko dogo ngele ke bi kana politique bandidi mu dogo bara de ke ni bi na kana politique dogo aka o ka dalu de dale ma ya ko ibi do ga dalu baraka e bandidi no fa le reya okay ka ko bo akko be kera ka ba mi nge parce que ay bara munu nge kafiriya bara do shirku bara do no ko ni tubira ako ne ga le tubi Allah awa akara no nyana aya tubiya ay tubi ay bayake ako bo mi sega mungayo ngo bo mina kaba ko de ki imi ga moto de ferewa kataga ni ngoyege moto era min mabulu de ngo lalaw toy mi wari era pe ngale bulu ko ale aka wari beddo bul ma fangile ni mi ale jige ba ma waya la ko fere ko do ala ale tara mi ge datu dafara war mana ko jina o bena war fili ma taata ta warde be jina bulu wa wini ngon nonde do ayre nye jina furu sirema nyaketa haywa ibina jina ye ni daga sugo che ayala wilala wile che men bandiya gonu ay bon ngono ha dun ngoro niya kulu keme niya soro ana fulgo bara lebin tay chife ko wallahi ha uma saraka nu na fulgo sira mo do ayre saraka nu mi bon kumina saraka nu mi fa kumina ban nu mi fa kumina shen nu mi fa kumina moru ta nya do ayre wiyo de ke na fulo to koy don ngoro na fulo shen na fulo kimi na fulo soro yoro do la kana don ngoro fa kana shefa wallahi mais shen fe nu mi fa kum do de kam o kono ta ko lebina na fulo di ya fama olu bi fa kum do de kam ala ka ambe so amin o mana mingo ko garseke ka ta YouTube kono andi se gango bi fi o chama de benga kontu yera kono ka ta YouTube kono walma ka do ngati TikTok kono nan de mena minga yo bane amina yoro mina sita garsega bunda anga soro ka mo ta anga mo dama do tangul ka hakilla do folo nyini ngalike anga garsega ki galla bake mina garsega bunda dima dere ko halim se ga nyana tigem se ga no wa jena tiga bino wa bulu chukomina kwa ka alam na shara sebe neten labado de parce que neti turabu dandi koloni vidi neten labado mais bi ne dairi mem bulu alam na shara hayo no yana ma ka alam na shara sebe kema flani ta ka yiri tan nani ni ka kala ka ko tli tan nani o alabi songa dado yelay angata in ambarando ko ne ambaram so de ko chemina fura tan bulu de ayde chemina fura ne ambaram de
k'a bɛ baara kɛ damanda dɔ la ko sanu dalu e m'a fɔ a ye ko ne ni sanubɔla ninnu tɛ hukumu kelen kɔnɔ an m'o fɔ ye o caman ko sanu tɛ sɔrɔ ko ni kojugu tɛ quoi o la ne fɛnɛ y'a signé tant que n'i mana a tula i ka sanu kɔrɔ yan ne wele téléphone na ko sanu baara ne t'a kɛ n t'a kuma duman f'i ye n t'a kɛ an ka dɔɔni sɔrɔ i bɛ dɔɔni sɔrɔ tuma min na i ma mugan bila de ma n ma fɛn fɔ ne sanu bɛɛ tigɛlen i la tuma min na ko ne ka n dɔgɔya ko ka baara kɛ n t'a kɛ n'i sɛbɛn i ka sanu baara ye dɛ i bɛ n ka numéro ta i bɛ mɔgɔ minnu sɛbɛn don ma ne sɔrɔ yan a dɔw ma sɔrɔ yan ko san na u t'i wele téléphone na o u b'i ɲininka k'e bɛ min u b'i sɔrɔ yen de voilà maa maa bɛ Mali kɔnɔ yan n'i y'o ye k'i wele laraki la a sɛbɛn tɛ koyi u bɛ dɔrɔn fɔ de ko réseau ka mɔgɔw don ne ma tigɛ n yɛrɛ la ka se o niveau ma kɔlɔsi bɛ ne bolo ne ma cɛ wele ko na dɛ ne ko dalu d'a ma k'a kɛ n'i ma se k'a kɛ o y'i kungo de ne kɔni bɛ k'a kɛ wa hali su in na n ye n ko nɛsi la wa n bɛ tila live la sisan min ka nafila seli daminɛ ni an balimakɛ dɔ ye ko moto k'ale fɛ ka moto de sɔrɔ ala ka garisɛgɛ ɲuman d'a ma ne y'o fɔ a ye ko ne mɔkɛ ye nin fɔ ne ye ko ne ka nin dabila ne mɔkɛ a ye nin dabila a y'a fɔ ne ko ne ka nin dabila n'o tɛ ne dalu bɛ yen summa wallahi billahi dalu bɛ yen ne b'a kɛ ni ne y'a kɛ i ka du kɔnɔ san 7 san o san bolimafɛn kura de bɛ na kura mais ne mɔkɛ ko o dugawu kɛ ala k'i garisɛgɛ fɔni k'a fɔ nin ye moto dalu ye nin dalu parce que ne bɛ baara min kɛ ne t'a fɔ ko nin bolimafɛn ye dɛ f'i k'o faamu ne t'o fɔ ne kɔni b'a fɔ dɔrɔn bolimafɛn nka moto dalu dɛ taa moto buji ɲini ka na mobili dalu dɛ taa i ci fɛ i y'a faamu wa wala u bɛ nin de fɔ ko taa buji ɲini ka na n'o de sɔrɔ réparateur bɛɛ n'a kɛ mototigi ye an balimakɛ dɔ k'a bɛ sigi de quoi k'a bɛ sigi o fura kun tɛ n bolo mais dɔ y'o di yan alhamdulillah kɔtɛ fara kɔtɛ kelen kɔtɛ fara a bɛ ji k'a kɔnɔ ka si ni dugu jɛra a bɛ to k'a min a bɛ sigi ban awɔ tiɲɛ don hakika don awɔ hakika don ala barika la an balimakɛ dɔ pour ka se ka mɔgɔ dɔ bɔ dulɔ min na quoi ka bɔ dulɔ min na wala n'a ɲɔgɔnna o de ka di ne ye n'u question ninnu de ka di ne ye f'a k'a faamu dulɔ ni juin tɛ kelen ye dulɔ ani juin tɛ kelen tɛ ɲɔ tɛ dulɔ ni ne ye dulɔ mina sɔrɔ dɔrɔn i bɛ bɔ a la de sur place ayi non siga n'a yɛrɛ tɛ na ni ne ye tɛgɛ dilan tɛgɛ ta dɔrɔn i bɛ bɔ dulɔ min na kula tɔgɔ ye di ala mina sira i b'a sɛbɛn siɲɛ 80 i y'a faamu i b'a fɔ ala alijinɛso 8 ye alijinɛso ye 8 ye ala i ka alijinɛso 8 nege don karisa la i ka dulɔ nege bɔ a la i b'o fɔ nasi in na k'a d'a ma n'a y'a min a bɛ dulɔ bila i y'a faamu walima sɛw ka miniji tɔ i b'a d'a ma a b'a bila Mamadu mɔgɔ mago b'an na bi kosɛbɛ tila ka mɔgɔw ta an balimakɛ ko ka terrain b'a bolo quoi ko k'a jɔ terrain tɛ ka se ka feere a tɛ ka feere yan karamɔgɔkɛ la uqsimu bi hadha albalad sura dɔ bɛ yen ko la uqsimu bi hadha albalad la uqsimu bi hadha albalad a b'a sɛbɛn siɲɛ 7 a bɛ taa jɔ terrain kɔnɔ k'a tɛgɛ 2 ko ka bɔ a b'i tɛgɛ 2 ko n'o nasi de ye terrain kɔnɔ ka bɔ a bɛ feere an balimakɛ dɔ ko marchandise ne tun bɛna ɲininkali kɛ mais n'a tɛ yen dun n'a tɛ yen ni mago b'a la ko a feere kɔɲɔ bɛ min bolo o de b'a kɛ ni terrain t'i bolo wala ni mago b'a la an mago bon an bɛ tila ka don o kɔnɔ kɛ an y'o caman fɔ a ko n y'a faamu i b'o tɛ yan awɔ e ko cogo di an balimakɛ dɔ ko marchandise b'a bolo a tɛ ka se k'u feere quoi marchandise b'a bolo a tɛ ka se k'a feere sugu tɛ ka diya ne bɛna min fɔ a ye i bɛ sɔrɔ a bɛ se ka kɛ mɔgɔ kuraw dɔ o de kosɔn n bɛn'o jaabi ne bɛna fɛn dɔ fɔ a ye a kana fayida ninnu tɛ holo tɛ a ye fayida ninnu kɛ ne bɛ ka dalu yɛrɛ hakika de da a ka Izaja Nasrulayi sɛbɛn siɲɛ 313 a ka furala ɲini k'a don nasi na k'a sera a ka minɛnw kan wallahi hali minɛn kɔrɔ a b'a feere hali minɛn kɔrɔ a b'a feere a b'a na an ka taa an tɛ dɔw ta tiktok mɔgɔ dɔw ta n bɛna don garisɛgɛ de kɔnɔ dɔw ko yɛlɛ k'e bɛ sigi o kɔrɔ ayi ale daba i b'i sigi o kɔrɔ k'i yɛrɛ b'a dɔn de wa n bɛ dɔ dɔn nka n tɛ sigi o kɔrɔ réseau kan dɛ Power on. Bluetooth mode. fɛn kɛ a connecté awɔ i bɛ dɔ in de bɔ fɔlɔ i bɛ nin de bɔ bɛnkɛma de sunɔgɔ b'a la o tɛ ni bɛnkɛma de ka sunɔgɔ ye mariage ale bɛ fɛ ka furu de quoi o ka nɔgɔn cɛganaw bɛ n fɛ yan koyi cɛgana caman bɛ n fɛ yan dɔw bɛ yen muso t'u fɛ
nge plana nyina ubi ama ho ka be maraji de nyini na mbe wartigi nyini ko wore me maraji nyini mere ka kala de che gana ubi karamo che gana ofena benve do fe flana nyina voilà ange ati otu to de tifo yate do be flana nyina na ma to ko ala ayata wa atika ata fuere afena ka blanya na atika maboga nye ko se blanya kanda ama so mabaka ale so parametre la na Bluetooth fan sama dia Bluetooth da da ni na Bluetooth fan na ma sama nendo anga la wuce aya atara kan abita kan battery de bando do ko mamado ode do battery de be ka ba nindo ala jona venda for baki ngira la anga mo ga question jabi voilà ibn abla nyafa camera la voilà abla wala kana ay no do abo do nga abla nga suna ne bolo ta soro kwa mina mo de tata sa voilà amina mo de tasa sa voilà nyini ngale be menu ve ayina amina do nyere kono sisan ka explication di ata nanai abedo ya ba kotela dele kana nanai aywa ita mahale mbal ma ce ganye ngal do ka kuna nyogo so ko amaji do so tiktok la wala la ma so la sin na ma ratu da je do maliki ni a nombre ko anya na ko keme nan ni binani nani anafa ode wari ni dana alamu sallallahu alaihi wasallam rafi darajatu wadudu ni dana yi karamo ka ebe manja soro me wartala nan binan nan binan ba gudu ni assalamu alaikum allo assalamu alaikum irezo ere irezo de beka opake assalamu alaikum bulmule bismillah ay ama mpe taw ama mpe boy Power off. bismillah assalamu alaikum wala abena sasa irezo be kana itoro mo do fena ga demani kele menedo ni uta wa irezo table aya assalamu alaikum allo assalamu alaikum ala ga mamadu ni connection goyi voilà don tara ni mi kana ni digina assalamu alaikum awa ante wa alaikum salam bismillah assalamu alaikum wa alaikum salam bismillah mi lame oje sumo ko mi alatan am ko be jade o boni la ko garjega jade mi na funi tugo mi na o to lamen na ala sona ibina onya soro ni ala sona ma bi to lamen na ya so ay ba tigadi dog mo ba mo man na ka mo ha ma go bena na bet saka fa go da saka go do mi mana bena irezo bila mama yi fiu abu akuma
an mago bɛ mɔgɔ caman na ka taa bi mais réseau tɛ ka sɔn dɛ parce que n bɛ fɛ ka nin meti salamu aleykum voilà i b'an kɔnɔ an bɛ tila